républicain ka cɛbo jamana kuntigi ɲɛmadankan nɔfɛ J.D. Vance y'a jira ko sa in na ko cika min b'a fɛ ka ɲasi jamanadenw ma a bena o fɔ a ka barokɛnɛ sen fɛ bi tarata ani a sina ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye démocrates ka cɛbo ye Tim Walz. Anw ka jɛkulu baarakɛtaw y'an kunnawolo o la an tɛ boli cɛbo minnu n'u ka baaraw taabolo ka ɲi o ye Trump ni Vance ye. This Week jamukan sen fɛ ABC jabaraniso la Tom Emmer n'a bɛ républicain ka politiki tɔn na ye J.D. Vance dɛmɛ a ka barokɛnɛ in labɛn hokumu kɔnɔ ani Tim Walz cɛ. O barokɛnɛ in bɛna kɛ lɛrɛ kɛlɛ ni sanga 30 kɔnɔ CBS News jabaraniso la. A bɛ se ka kuma soroku kan ni Trump ye yiriwali sabati n'a nakasira Harris ni Biden fɛ. A bɛ se ka kuma dancɛ gɛlɛya kan ni Trump tun ye fɛɛrɛw sɔrɔ ni Harris ni Biden y'a tiɲɛ. An b'a dɔn Tim Walz tɛna kuma o kan bawo a b'a dɔn a bɛna jalaki. Nka Tim Walz y'a jira k'a labɛnna ka ban barokɛnɛ in kama wa a bɛna jamanadenw lasɔn. A ka kumaw kɔnɔ tumaw dɔ la campagne in kɔnɔ a bɛ sinsin novembre kalo tile 5 nata kalataw kɔlɔlɔw de kan. Kalata in kɔlɔlɔw tɛ ban san 4 nataw dɔrɔn tɛ nka a ɲɛsinen bɛ san 40 nataw de la. Musow ka bange hakɛw lafasali Tim Walz bɛna sinsin o fana kan kosɛbɛ walasa ka fɛrɛ J.D. Vance la barokɛnɛ in senfɛ. John Mark Hansen ka fɔ la politiki dɔnbaga do ani kalanfa dɔ Chicago sanfɛ kalanso la. Vance bɛ se ka jira barokɛnɛ in kɔnɔ ko ni Trump kɛra jamana kuntigi ye a bɛna a bolonɔ kɛ kɔnɔtiɲɛ balili la walima waati kunkurunin kɔnɔ kɔnɔtiɲɛ in bɛ se ka kɛ jamana fan bɛɛ la. Wotekɛlaw man k'u jigi da cɛbo fila ninnu jamana kuntigi dankan nɔfɛ u ka politiki jateminɛw kan campagne in kɔnɔ. Kalanfa John Mark Hansen ka fɔ la. Barokɛnɛw ɲɛnajɛw ka bɔ nka nafa ka dɔgɔ bawo cɛbow tumaw dɔ la u tɛ ɲininkaliw jaabi u bɛ kuma fɛn wɛrɛw de kan min ka di u yɛrɛ ye k'a fɔ. États-Unis jamanadenw bɛna sigi bi tarata ka barokɛnɛ in lajɛ jabaraniw na cɛbo fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛmadankan nɔfɛ n'a y'a sɔrɔ u bɛna se k'u lasɔn. Nin barokɛnɛ in bɛ sɔn ka kɛ sababu ye fana k'a dɔn cɛbo min bɛna se sɔrɔ États-Unis jamana kuntigi kalata in na. You know what's not AI? Your votes. That's what's not AI.